Balma, je veux le maximum de partage avec Ker Chamambla, Aka Shem, Aka Outiki, Kochou, est-ce qu'il y a famu? Moroba Kongan Kankorota. Balma, Kuno Tomoktu attaque qu'on fait bi, Aya Meka Foko, attaque complexe de Kera Gao. Balma, Wallah, terrorisme Barka Bana, terrorisme Jassira. Akana Bouya Wakli Mare, Kobeka Ke. Balma, ni shik kana Bouya, au Akli ma billahi, Bakabagal Ninjatigel Ledo. Est-ce qu'il y a famu? Morodamado. Olu na attaque mais anga do attaque la men en fois oui et ko gaw uga zone aéroportière no aéroport fanfelaye iba ye ka fo mobili sabare nana ka yoro attaquer abe fo mobili munu mako kamikazu ka bombe de mobili kono ere ba do iti bo ite balo ki nyeshi eski ya famu ki nyeshi kama ki nyeshi eta ka yoro do ma ere ba do iti boala esi ya famu. Donc, on a kana ujeshi kama no aéroport fanfelaye bolma ko mobili folo am balma ke shori ag ale a ira ka fo ko mobili folo nana o explosera donc o explosele mobili flana iba e ka fo est-ce qu'il y a famu o dona o fene o explosera est-ce qu'il y a famu mobili sabana iba e ka fo o kumbera bolma ko si élément o jigina no e che woro nyogo olu jigina ka do kangono sur place ku ek saba faga shodi aka information na ko saba don o dogole me yoro dola o keleme ka arme keleme ka o fene encercler donc unana kuminga ma wala ini aka seka sabadi balma wabado nunu mena kuminga ma ni a chien jole o aéroport attaquer balma o be ka nga avion de anga avion balma o aba kalama ko lu de be ka dimindula anga avion de be ka fagali da uka anga avion de bu bo barala. Bolma chodi akka information na toujours est-ce qu'il y a famu ko armée ka avion ame wakati mina kanga avion willa ko gao alentour gao krevela ku beka be goshi o beka bugoli ke yoro armée beka goshi li de ke sari posu fenbe akera terroriste ka posu o akera posu wera ko marfa bi bolo mbalma ko armée beka mugu de wili abela ame wakati mina balwa ba do awni ala ni gratia mo sabagi mina kan attaque be wa do nga fo dabura communication ne gama ça sare ala kama mo si kana paniquer est-ce qu'il y a famu iba do wa mo saba mobili saba ka ou na kan attaquer avec des véhicules blindés des avions des hélicoptères a dabo ku yetro akana fo ku e mobili exploser pour que France RFI France 24 oluka wuli ka communication damne hey y a pas la sécurité manganchira gao et tomoktu attaquera abe attaque misenu ne do balmo mo saba mo nani ame a to kalo woro be sangelinga ni chokola le temps que population civile chamambi c'est mon ko na parce que armée qu'on a présence ko mambo gaw Tombouctou noroyan fauna sane armée be ka wili ka joka woro nuna donc au temps ono ministre bi giga menanje forcément balmo tagabaga te yumange wallahi ube minandi terrorisme ou ka acte isolé ok sinon ou te songa mobili fra yonga ka mobili tan ka moto tan duru ko bana attaque balmo yo dabla mena wallahi yo dabla mena donc terrorisme ou déceler ni terroriste ka kamikaze yake ay ni lamere terroriste fin est-ce qu'il y a famu ni ay kamikaze la ale déceradi décere ba to abe bombe do ayere la ka ta ayere exploser sinon si yani go ke ibena combat corps à corps la ka muguchi ibena ka muguchi aka ke muguchi en yona face à face mais auto kere ka voiture ou bien qui yara mi population na kata explosive blind donc ou be kan acte de ke acte d'abord mais communauté internationale pour que oluka wuli ka communiquer ok ko kabri ministre be kata ko attaque be ka cha malila mbalmo ou be ni mbege ministre ba ka menanje kata est-ce qu'il y a bon ou be ni mbege wallahi ministre tais-toi ou be ni mbege est-ce qu'il y a bon mbalmo wallahi kidal kan be di malima saraka tala balma ou be ni mbege est-ce qu'il y a femme antena wili autorité ou kama koy ou be faire des populations ka wili autorité ou kama est-ce qu'il y a femme population ka wili autorité ou kama population ka fo ko armée de sera antena ou de fort ou armée be barala wallahi chaw be barala ma wa akli jige barkan tato kabra fora barkan ge o ka minan cheto balma ay kalo sabare ge dongo do be attaque mali orodola mais kalo sababe c'est attaque tourna sans flaquer. Donc, à même ministre fait un cadre de Konala parce que au tagato de Bouga Armundi. Sinon, Tombouctou,
attaque Kerani France canon César de. Oui, Obichi a plus de 20 km batona. Bon, on terroriste ou marfa bomi. Mais au cas où le ministre de Jamana est blaban. Le ministre de Jamana bla. Mi est terroriste, mi est terroriste. Abena do bere bena marfa bla. Ibe marfa bla ou bien fera. Donc, problème ben ni ben ministre de Cana. Comme ministre, kuno shogel intervention doke. E mbalmo shogel be wallahi ay shogel ka discours ala mais. Abe nous donne trop. Comme mon kele mon fla ay tomok délégation a ou reçoit. Comme mon kele mon fla ko lu bena marfati. Ou bien mobile doit enfoncer les, ou bien marfati au mobile la kaboul, ou bien poste la mon fla be marfati kaboul. Et bah et kafo, ou plutôt comment fort, chaîne étrangère ou là, insécurité ben Mali là, Mali Dessera, Mali Bina, Mali Adunta, Ndarone afam. Tout est fait pour que la clé de Willy. Mais quand nous on a jamais atteint la clé de là. Au moment où nous sigara fila la galon du coup que, ou rimer be jamana chaba, vos présents et rebelles contre les rebelles ou Willy. Je vous clé temenare, yé galon mon choco en match en boca d'amaler en bloca. Or là non me vidéo que, il va y chamamis, ça y a mani du quoi. Parce que Djou be fait on a fait ko armée de sera ko fanga de sera pour que attaque mon numé ga fait ko autorité de sera population de ga wuli ni autorité kama au de corps Djou be fait on a fait ko population ko autorité de sera ga population lakana pour que population ga muruti parce que au boloka on ne be ga population empêcher ga muruti population ga na sega ma donc on est stratégie là mbalmo wallahi on a vidéo avec Djou son sokode ne filɛ ka nin kɛ I b'a sɔrɔ mɔgɔba de tasuma b'u dusukun na balimaw terroristes bɛ ka nin min kɛ a y'a compter kalo kelen kalo fila wala u tɛ se ka tɛmɛ ni rythme kan ka Mali fan bɛɛ attaquer u tɛ se ka tɛmɛ a kan kalo fila o ye le temps que MINUSMA ka taa wallahi a y'a noter a bɛ n ka tiɲɛ segin ma dans 2 mois an bɛ mois jumɛn na an bɛ septembre octobre novembre an bɛ nin kuma fɔ ɲɔgɔn ye balimaw novembre a ye hakili jigin a ye nin vidéo garder len to novembre a ye hakili jigin n'o k'a sɔrɔ terroristes bɛ se ka nin kɛ parce que nin tɛ dɔwɛrɛ ye quoi MINUSMA de bɛ ka minɛn d'u ma sinon u tɛ se ka don tuguni arme t'u bolo bon pour que k'a attaque kɛ ça demande tellement de coordination ça demande tellement d'effort pour que k'a attaque complexe kɛ dɔw bɛ voiture piégée kɛ dɔw bɛ na ni marifa ye balimaw n'u ka mɔgɔw bɛ sa ka mɔgɔ kuraw recruter k'olu former marifacigi la k'u dege explosif dali la k'u dege kamikaze la n balimaw ça prend du temps donc n'u ye élément minnu former n'olu bɔra baara la pour que u ka élément wɛrɛ former n balimaw il leur faut 6 mois 1 année donc MINUSMA bɛ fɛ nin 2 mois in kɔnɔna de la Mali ka wuli quoi français Mali ka bini Mali bini programme ko 2024 ko Mali bɛ bin est-ce qu'il y a faamu u y'a programme donc u bɛ ka nin de kɛ u bɛ ka nin attaque ninnu de kɛ u bɛ ka terroristes ladon mais u tɛ se quoi u tɛ se ka ville minɛ u tɛ se ka camp minɛ wa n balimaw an b'a fɔ Mali ye an ka camp bɛɛ ka bila en état d'alerte est-ce qu'il y a faamu an ka camp bɛɛ ka bila en état d'alerte balimaw tɛ kana min an ka camp kɔnɔ an ka camp na bɛɛ ka to I ka garde kan a kɛra Bamakɔ camp ye a kɛra camp o camp ye bɛɛ ka to population ka information u ka transmettre u ka information partager en temps réel population a information di parce que kɛlɛ min don I tɛ ennemi ye u b'u dogo jama de la saba kalama u bɛ ka mode opératoire min kɛ cɛ k'u bɛ ka taga u bɛ na so ɲɔgɔmɛ parce que u ye mobili haramu quoi n'u nana mobili la u bɛ ye u mana na moto caman na u bɛ ye u bɛ yaala sen na u bɛ yaala ɲɔgɔmɛ la u bɛ t'u ɲagami population na est-ce qu'il y a faamu kunu docteur Choguel Kogala Maïga o de fɔ ko mɔgɔ minnu bɛ ka nin kɛ k'u ti face à face kɛ u bɛ kɛlɛ kɛ sisan dɔrɔn u bɛ boli ka t'u ɲagami population na I ni avion nana I b'olu ye cogo di I ni radar nana I b'o olu ye cogo di I ni drone nana I b'olu ye cogo di donc o bɛ se ka kɛlɛ de population ne bɛ se ka renseignement di population ne bɛ se ka kunnafoni di est-ce qu'il y a faamu donc balimaw an ɲɛ tɛ a y'aw hakili sigi a kana paniquer dɛ u bɛ min kɔ ATT nɔfɛ u bɛ fɛ k'o kelen de kɛ I m'a ye dɔw bɛ ka mɔgɔ bɛ ka commentaire kolon sɛbɛn a ye taa bɛɛ lajɛ opposition mɔgɔw de don a ye d'u ka profil la dɔrɔn a k'a lajɛ a b'a sɔrɔ fangakɔrɔ mɔgɔw olu de don parce que an bɛ ka kuma ka hakili sigi kuma min fɔ o de ye réalité ye ils veulent coûte que coûte u tɛ fɛ an ka progresser u tɛ fɛ an ka don Kidal u tɛ fɛ armée ka taa ɲɛfɛ o dun plan n'o fɛɛrɛw tigɛra mɔgɔ tɛ se k'o bali quoi a yirala bɛɛ la Mali armée k'an bɛ di Mali armée de ma aw ba n'u ye nin mankan fitinin ninnu kɛ o kɔrɔ tɛ an k'an jigi bɔ kan minnu bɛna d'an ma alors que o kan ninnu sécuriser ka gɛlɛn ni ne tiɲɛ don mɔgɔw bɛ ka sa vraiment nous déplorons les pertes en vies humaines n balimaw mais c'est-à-dire guerre saya b'a la
Russie flèche, la Russie a perdu plus de 10 000 personnes. Est-ce qu'il y a fait Ukraine guerre là, c'est à bala. Donc, Ahmed Douao, anga moko munumbe ka sa, c'est bichou de do. Wallahi, ou para ngana nimisa. Ou para ngana nimisa. Ou para ngana so deunye. Ou para ngana so deunye. Wan balmao, me kuma do foyer, on te activiste daoyere. Ni état à moyen blanc, amita gao, parce que do ba fo gao, Tombouctou, ou bien bayangara kabe kaninge, ko parce que aute ateka baloé, balmao kala couranela. Ni état be en condition de sécurité assurée. Ameta kata ambalma population munumbe bayangara katu jigese ka kuma ima fuye. Ambalma population munumbe gao Tombouctou kata katu jigese ka jigese kuma fuye. Ante vidéo mané kama sikanga ekran ko fere. Ambe bo ka transition demain ani anan farkolo ambalma on te sirane. Bebe ne don mo be ne don no ka soro ne be ka minfo ni asime wole bla kangata sans frona balmo ne volontaire billahi esi ya fam balmo ne do maga mo munu me kan sin do maga koro be don ne jaka gele ne jama gele nu ko anga ta Tombouctou anga ta Kidal kangata kata mo aklisigi etaga ambla condition ambalmo ne matala kana yereke esi ya fam donc o stratégie là amba fo be mo shi kana paniquer ou be 2012 scénario ko fo ka du wolo mele ko to so ka me on d'accord me desera yan diewuli cha teno me jugu so me chukono ka fo ko fanga desera yan diewuli che abe fe ka ngore fo te fo fanga be ka seke sécurité be na don non ne Algérie a fait plus de 20 ans avec la terrorisme kele ça ne Algérie ka front a stabilisera est-ce qu'il y a famu voilà donc balmo amena don flana ngono et en balma que ben le cerveau aya mais kaka jugement kera ou jugement délibéré bla jeudi prochain vraiment akunkadne bi ben ngabla ne be mi na nga autorité ou fait vraiment nga télé nga bo ni situation kono nga bo ni situation kono ne be adresser présent là est-ce qu'il y a fond parce qu'il est le premier magistrat aka faire ka nga bo ni situation kono na fora ni problème ni ben soro ibaro kuma be se ka interpréter sinon faut ka dugu kolo meleke bente bla fangaina faut ka dugu kolo meleke nkalla ala la bente fangain kele wallahi wa ben me fangain fa ka se degré mima balmo ala kele ne bado esi ya fam ka nga autorité ou deli ala kama jedi wore ou ka bla bi am contexte do kono ou be fa gani fanga bla yona ama ou be ka attaquer donc on ni fanga ka kele ou be fa sa ko de ka soro sisa a stratégie la re on ni état ka kele bi on y est à fond Congo. Pendant au même moment, attaque ou bega multiplier. Est-ce que Djougou tout ça go soro mbalma ou me au yinga? Djougou tout ça go soro. Bi sang ni ben ou me kenama sang ba soro. Ay mo go fra yonga. Anga bo anga armée soutenu. Ni ben ou me kenama sang ba soro. Ay mo go fra yonga. Anga bo anga simi nunu soutenu. Anga ira ngo transition te bi. Wallahi sang be ben soro la. Mais aya me ben nga interpellation. Au coffre aya me ko Tayrouba fana interpeller lendo. Est-ce qu'il y a fond en tant que commando mais nous faisons que à bebugu soro faso demeli ou ka faso kanu faso sera ka bebega ku soro oreka ala rumeur do mais en tant ni tien do ko serki ku ya te fena ko interpeller nous donc ni nous comment nous be confirmer en balmo c'est qu'il y a un malaise même profiter d'une tribune ni vidéo là qu'a demandé Assimi Goïta fait à la service de secret ou bien ou ka faire ga nous kan yoyin anga siganga kuma malaise jumene be problème ou be mon reprocher ana yani kasola don parce que ba soro be fe ko ka tasira do fe iba soro nyemgo nyebe sira wore la mino kele mais ni an sigira ka kuma degu mi abe don manga me éviter jugu be fe anga blanc yona imaginez aya me ben interpeller leno aya me ko Tayrouba ko interpeller leno est-ce qu'il y a bon siriki ku atente fendo tala do be ka fo mais c'est des rumeurs ça reste à confirmer donc balmo ameni bella y a des problèmes ngana on besoro on ne fait mo bega dimi on bega décourager ka vidéo keli dabla bi am wakati na pendant que attaque be ka ke gawa be ka ke Tombouctou c'est ala ça attaque ni wakati la bay il y aura ça riba e ka fo attaque do be kew mais c'est pas de nature ka be na fanga bi pour transition mogobe ademe bagaw de la ka boka discours que ka population rassurée ka population acclisée ka population jigésige maintenant fora ko au leader ou chamambe ka inquiété
C'est le moment de parler à la population, que la population a clé. Bon, il va dans le scénario avec il a fait 2012 scénario. Et c'est à fond. Avec 2012 scénario, il y a un soutien blanc. 2012 scénario, Agilok attaque, Akera Sababoué, où est un galon sous bête, que moi, où il a représenté les rebelles. Bon, on va faire intoxication, on va faire galon très bi. Ni donc comment me va faut Tombouctou Willa. Ni donc comment me va faut Bayangara Willa. Ni donc comment me il va faut est-ce qu'il y a vraiment Gao Willa il va faut Mali et bête beka Wuli ou beka communication neke. Bon le pays a besoin de tous les communicateurs. Au meilleur communicateur ou Ben me ala, au meilleur communicateur ou Teruba be ala, Siriki Kouyaté be ala, Sekou Toumara Nounou, Dante Nounou, est-ce qu'il y a faut Moukacha Franciscao, hein? Et Jason ni Dani ni hein? Et Balaïra ou Bebala. Donc, on a besoin des meilleurs ou kana son ani fanga nga fonyo ko nani fanga fora yo wa mai wallahi juku bu sago soro ni ko perena billahi basabedo. Donc ne me min ni me en profiter ay ni lasse asimima amago be akan yo parce que mo ko demander amara comme me ka demander ko pourquoi ma audience demander présent a audience soro le ka gele a soro le ka gele mais au club na vidéo be en la main amago be anu kanyoye a activiste groupe anga yoye donc ni famille balia mi me consi mi me ko dama an yera fene mi ma fait pour que anga barange ni wakati communication manga salia amanga salia communication na a farma anga faga donc do France be ka galone tege ka da ana o be ka galone tege ka da ana est-ce qu'il y a vraiment tiens en sera wakati do ma Johnny Jalaki ni wakati tene c'est le pays est chaud actuellement. Bidjou be fait est-ce qu'il y a fond ou be fait chogo bella ani fanga ka kele donc là on y fanga kele là on va continuer au lieu de terroriser kokoro indirectement au lieu de ka mogo ye français au lieu de ka mogo ye munisma donc on va faire ka en blanc yona sinon ala ni ko nunu be ka ke on te ka wuli ka kuma jugu fo fanga ma on te ka fanga do ya ama marché parce que anye be stratégie là et match na fera mogo be ka interpeller ou be ka interpeller et che alni on rete dondo anere I parents ba fie che kasa ise monna ibe ka mogo de ma obi I datu ibe ka mogo de ma ibe ka ngosoro che mo donte an parents te ka min fama ben nga interpellation na matin I parents bi wele kasa sabali ta dondoni e che amega riski brave che na be fanga datu problème ta la ya foin ore là je demande présent ani activiste ou kanyonyi sécurité d'état ni activiste ou kanyonyi ni problème dimbe anka sigi anga fo adamadia la balmoya la anga solution anga boninga jugu kana yelana ni sari quoi alle mana mengo ben nga procès be ne molo ale ne dongwa pan africain munu be kan laye to munu sari fo yo ngo be na anga aglan anga mais mi me ganinke kanu de communication était contact fo mais réalité do fo bi abe mo kono est-ce qu'il y a femme abe mo kono ko awni fanga kambi nyogo kalama ni do yin nga ba fo ka na asimi kuma o ba fo ka ni colonel duru che duru be kuma en réalité o ti tienre aw me fenga o ba nga kuma o me contact direct te anu che bo ka le o ka do anu che o de ba to ni me ga éviter be ba do sirigi be transition fait be ba do tayruba be transition fait ben me transition fait ne be transition fait ni yo na chama activiste baden be transition fait guide la jo nunu Sekou Toumara Nounou. Hein? Ana yona chama Gandhi Malien Nounou Kati. Donc, anga gresi sa, anga kuma. Name fli la euro dola, ndaro ni afom. No ka soro fli ba na euro dola. Anga wele kan konse karsa, ay boni siraka. Ay doni sirala, ay doni dafe. Mais akana ke kaba mene, ni au mene la. Abe kan la humilier de. Ngam paron fene be kuma madi. Ay bolmatikou de, ay burantikou de. Mougo de be kuma ama. Che karse abe fwama a sembo nunu na nunu te au fait akana nunu soutenir ou te au fait wa do kasolo be fwama dongodo antu la me continuer donc anga nyoy 600 est-ce qu'il y a fomu ni mimbe anga nyefo mu ne be anga transition ere ngani ado abe fa anga ko ke chom na problème foma mouvement des communicateurs du Mali est-ce qu'il y a fomu regroupement des communicateurs du Mali au regroupement B donc ay fere ke anga ou contacter na président Seydou Oumar anga si anga kuma il faut pas que nous wati anga salia communication na re teni mineli toura ka tiam bolmo amena salia re il reste c'était mais il sera hein donc ni ne kumembulo ka daw kloka salam alaikum.
merci.